Ambalma mali kunnafoni najɛbɔ aw ni ɲantuma ka sanga ni aw ka wagati cogoya bi ye juma ye desanburu kalo tile 26 san 2025 a y'aw bisimila aw ka dɔn kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛna kunungo desanburu kalo tile 25 san 2025 o kɛra fɛn min ye an balima kerecɛnw ka seli ye ni a bɛ f'o ma ko Noël. O ɲɛnɛmayara an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na mun yɛrɛ senfɛ an balima kerecɛnw u ye dugawu don kɛ jamana ye walasa fɛn min ye basigi bɛn ani kelenya u bɛ se ka sabati an ka jamana ale kɔnɔna na cogo min na an b'a fɔ an balima kerecɛnlakaw ye k'u bonne fête Ala ka san wɛrɛ yira an na. An ka finitigilakaw ka ɲɛma ni o ye État Major Général des Armées ale ye kunnafoniya di kɛ kunungo desanburu kalo tile 25 fɛn min ye an ka finitigilakaw ka sanfɛ pankuru o ka ɲinini kɛra sababu ye u taara bɔ bolimafɛn sen 4 dɔ kan kungo kɔnɔna na Tɔnbɔkutu ale marabolo kɔnɔna na bolimafɛn min yɛrɛ tun falen don fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw an'u bolofɛnw na nka Ala ni an ka finitigilakaw ka nin wulikajɔ sababu u ye dankari kɛ ni bolimafɛn kofɔta in n'a kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen na. O kɔfɛ Buguni ale ni Kajana furancɛ la o arabadonya kelen na an ka finitigilakaw kɔni tun bɛ ka na ni taji ye wagati min na ka don an ka jamana kɔnɔ ni o ye taji ta mɔbiliw kɔni natɔla ye jatigɛwale tigilamaw kɔni fɛnɛ tun bɛ fɛ ka bingani wale ta ni ka nin bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ. Ala ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ sababu u ye dankari kɛ ni maakufɔta ninnu bɛɛ lajɛlen na Buguni ale ni Kajana furancɛ la. O kɔfɛ fɛn min ye Kɔlɔnjɛba marabolo kɔnɔna na fo ka taa se Wakɔrɔ ma nin yɔrɔ kofɔta ninnu na an ka finitigilakaw kɔni ye dankari kɛ jatigɛwale tigilama caman de la halisa an b'a fɔ Ala ka sebaya di an ka finitigilakaw ma jamana ale basigili o sira fɛ. An bɛ taa Gawokaw olu fɛ yen nɔ an bɛ wagati min na ko sisan fɛn min ye an ka finitigilakaw kɔni kɛlen don ka wulikajɔba sabati Gawo n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni a bɛ f'o ma ko patrouille mixte an bɛ wagati min na ko sisan u kɔni ka wulikajɔ bonyalen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni san laban ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jateminɛ olu y'a yira k'a fɔ ko san laban o san laban fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw ani binganiwale o de bɛ caya an ka jamana kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na an ka finitigilaka minnu bɛ Gawo n'a lamini kɔnɔna na u kɛlen don ka wulikajɔ sabati walasa fɛn min ye nin san laban ninnu kɔnɔna na u bɛ se ka dankari kɛ jatigɛwale tigilamaw ale ni binganiwale tigilamaw ni o bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na san laban na o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na. A bɛ taa fɛn min ye sifinnaka maa 700 bɔɲɔnko olu kɔni taara centre de formation militaire ale kɔnɔna na ni maa kofɔta ninnu kɔni ye SNJ maaw de ye ni o ye service national des jeunes maa 700 bɔɲɔnko olu kɔni taara fɛn min ye surasiya formation ni ka taa o degi walasa donna nataw la ni jamana mago jɔr'u la u bɛ se ka jamana nafa cogoya min na. O de hukumu kɔnɔna na minisiri mun ka baara ɲɛsin bɛ sifinnakaw ale ni farikolo ɲɛnajɛ kuɲɛw ma Abdul Kasim Fɔnba ale tun bɛ kɛnɛ kofɔta in kɔnɔna na walasa ka ni maa kofɔta ninnu kɔni bilasira ani ni ka hakilina di u ma walasa jamana kɔni bɛ se ka basigi cogoya min na. An bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ tarata tɛmɛnen ni o bɛnna desanburu kalo tile 23 ma commissariat du 2e arrondissement de Kayi Ala ni olu ka wulikajɔ sababu kɛrɛnkɛrɛnnenya la commissaire Mamutu Kone ale n'a ka cɛdon kɔni ye wulikajɔ sabati mun kɛra sababu ye u ye tɛgɛda kɛ maa 9 bɔɲɔnko kan u taara sɔrɔ ni maa 9 ninnu kɔni ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye fɛn min ye furakisɛ cɛjugu fo ka taa se drogue ma u tun bɛ o feere Kayi n'a lamini kɔnɔna na nka Ala ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ sababu kɛrɛnkɛrɛnnenya la commissaire Mamutu Kone ale n'a ka cɛdon ye tɛgɛda kɛ ni maa kofɔta ninnu kan. An bɛ wagati min na ko sisan u bɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo kan u ni ɲangini mun ka kan u na da u kan. Ka sanga ni journée internationale de lutte contre la corruption o cakɛda jɛkulu mun bɛ an ka jamana kɔnɔna na olu kɔni y'u ka baara olu waleya walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni ka nin jɛkulu ninnu yɛrɛ kɔni lamɛn walasa cogo min na yuruguyurugu o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Ne bɛ se ka min fɔ yuruguyurugu ko kan il faut que malien ka prise de conscience kɛ n'an ye prise de conscience kɛ fɛn caman bɛ yen an b'o olu dabila c'est vrai ko min don a donna malien na kosɛbɛ mais an bɛ Ala de deli ye an ka se ka fɛɛrɛ kɛ k'a ko ka bɔ an yɛrɛ la pour que jamana in bɛ se ka taa ɲɛ parce que jamana min baselen don yuruguyurugu kan a ma nɔgɔn dɛ o jamana taa man di ɲɛ dɛ parce que an b'a wari bɛɛ dun k'a ban pewu an yɛrɛ bɛ tila k'an sigi ka ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ bon a ka ca Ala fɛ n'an sera ka yuruguyurugu tɛlɛ wariw ka t'u siraw fɛ kiriw ka tigɛ a ɲɛ ma n'Ala sɔnna ma tagalen ɲɛfɛ
jamana ye a bɛ bɔ nɔgɔ la wa minnu bɛ na anw kɔ olu fana bɛ baara sɔrɔ wa olu fana bɛ ɲuman ka an kɔfɛ ne b'a f'u ɲɛna u ni ce u ni baraji u filɛ ka fɛn min kɛ nin ye u k'a kɛ ka cari u k'a kɛ ka caya a kana dan yan dɔrɔn ma dɛ n'u bɛ se k'a kɛ dans les 6 communes de Bamako a bɛ fisaya n'u bɛ se ka taa n'a ye région kɔnɔnaw la ka segin nin fɛn ninnu kan a bɛ fisaya c'est vrai c'est une journée internationale mais u k'a essayer k'a cari région kɔnɔnaw bɛɛ la olu bɛɛ ka ladɔnniya pour que adamadenw jogo ka falen ɲɔgɔn fɛ a bɛ fisaya kosɛbɛ. An bɛ taga farikolo ɲɛnajɛ ale bina kun kan les aigles du Mali ni o ye an ka samata sɛgɛw ye olu kɔni bɛna u ka ntolaci bɔko filanan CAN 2025 ale kɛnɛ kan u bɛn'o baara olu waleya bi juma décembre kalo tile 26 san 2025 ani jamana mun bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o de ye Maroc jamana ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka bɔko fɔlɔ la ani jamana mun ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de ye Zambie ye mun kɔni labanna 2 la 1-1 ni an ka bɔko filanan ye ani Maroc jamana an b'a fɔ ala ka sebaya di an ka samata sɛgɛ olu ma. Bon, c'est de leur dire de continuer à nous soutenir. Hein. Voilà, là, rien n'est encore joué, rien n'est encore perdu. Il nous reste 2 matchs et il y a un match très important demain. Donc voilà, c'est de leur dire de venir massivement, d'apporter tout ce qu'ils peuvent apporter comme soutien. Parce que voilà, c'est la nation. Face au Kodo, donc Yerebanonko, ni face au Kodo, voilà. Morochitise qui a fait fort, tu vois. Donc moi, je les appelle tous, pour qu'on nous soutenir et puis Nala son nom, Inch'Allah, on me gagne. Ameta kokan kibaruya ale kɔnɔna ameta Nigeria jamana ale kɔnɔna kunungo décembre kalo tile 25 fɛn min ye l'américain ka jamana ɲɛma ni o ye Donald Trump ye ale ye kunnafoni lase dɔ kɛ mun na a b'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye l'Amérique finitigilakaw kɔni ye wulikajɔ sabati Nigeria jamana ale kɔnɔna walasa ka dangari kɛ jatigɛ wale tigilama mun ni olu tun ye bingani wale ta ni ka Nigeria chrétienlakaw olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ko olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinen bɛ ni maakufɔta ninnu ma ni o ye Boko Haram ye minnu bɛ ka bingani wale ta ni ka chrétien kɔni sɛgɛrɛ Nigeria jamana ale kɔnɔna na a ye nin kunnafoni lase in kɛ kunungo décembre kalo tile 25 aw minnu tun sɔgɔlen bɛ Mali kunnafoni na nin de bɛ dansigi kɛ a ka bi juma kunnafoni na an b'a fɔ aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan ala k'an ka jamana basigi